k'a dɔn fɛn min kɛra kunungo Bamakɔ a ma dogo maa na Boubacar k'a dɔn Bamanji sibandɔ k'u fɔ u yɛrɛ la Boubacar k'u nana malidenw ja tigɛ min ye Bamakɔ ye Boubacar i k'a dɔn maa i bɛ sera fɛn min ye n'a mɛn ni kɔ k'i gɛn i ja bɛ jɔ an ye kunungo min ye maa minnu bɛ gendarmeya kalan kɛ olu ka so Boubacar ani base 101 o bi Bamakɔ senu Boubacar k'a dɔn Bamanji jɛrɛjɛkulu y'a ɲini k'a fɔ u na babali ta ka tiɲɛni ba don Mali kunna waasa an ka sira Boubacar k'a dɔn ko in kɔni kɛra i k'a dɔn falen de ye a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ sɔgɔmada joona min ye marifa tika ye Boubacar k'a dɔn mugu jugu min y'o tika ye école de la gendarmerie ani base aérienne 101 senu Boubacar k'a dɔn mankan in dabɔ kun ye min kɔni ye hadamaden ja ka wuli dugu bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ka boli Boubacar k'a dɔn yankadi yen ye tiɲɛ don mugu sisi tigɛlen kɔfɛ maa caman ni kɔni dora la Boubacar k'a dabɔra min kama a ma k'o ye sabula min ye Gemini groupe terroriste minnu n'u bɛ Al-Qaïda bolo n'a ɲɛmaa ye Iyad Agali Boubacar n'a ka danga ye Amadu Kufa olu de y'u to yɔrɔ jan fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin min kɛra olu de ye nin kɛ Boubacar i k'a dɔn u ka ko dabɔ k'u kun ye min ye a ma ɲɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko fajiri salilen kɔfɛ mɔgɔ kelen-kelenninw bi dɛmɛ na dɔw bi bɔ k'u sena yaala duguba kɔnɔ muguka in bɔra ten gidiw Boubacar minnu ka suna ka girin a ye bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ suna na falajɛ yanfan in ka taa fo ba kɔfɛ yanfan fɛ ani yɔrɔ jan maa caman y'a mɛn Boubacar a nana dɔn k'a fɔ min ye Bamanjɛ wale ye i k'a dɔn olu nɔdo marifa Boubacar ani mugu min bi pɛrɛn o caman de b'u bolo Boubacar u ka ko in dabɔkun de kɔni ye min ye tiɲɛni ba ye i k'a dɔn ka don jamana kunna sabula pankuru minnu n'o kɛn bɛ sababu ye k'u bɔrɔndɔ diɲɛ ɲɛfɛ ani Mali fa bɛɛ lajɛlen na Boubacar i k'a dɔn a dabɔkun fanba kun ye o de ye gendarmew ka so kɔni ka taa bi o kan o dabɔkun kun ye hakiliw ka taa o de fɛ Boubacar o tuma u sago ye min ye u n'o kɛ Bamakɔ pankurujigi kɛnɛ na sɛbɛnnikɛla ko n'i ye awa video kɛlaw n'i i ta olu ka awa video fɛ Boubacar k'a dɔn i bi ja caman ye ja caman min b'a jira k'a fɔ min kɔni ye awa gendarmew ni sɔrɔdasiw ni polisiw ye lakana tigilamɔgɔw kɔni ye fa bɛɛ lajɛlen minɛ kunungo Bamakɔ min ye awa sapeur pompier olu bɛ hadamaden banabaatɔ joginnen doni cogo min ka dɔgɔtɔrɔsoba ninnu sɛgɛrɛ o fana ma kɔtigɛ min kɔni ye Gabriel Touré sogodinko dɔgɔtɔrɔso Boubacar k'a dɔn yen sɛbɛ kɔrɔ sɔsɔra maa minnu jogina nka ni k'i bɛ ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ a ɲɛ 40 ma Boubacar k'a dɔn jatigɛwale kɛbaw i k'a dɔn dabangama don dabangama min k'i kɔ a fa Bamakɔ la Boubacar nin di maa kamana gan nin di maa dabali ban sabula a kun ye hali bi an ka sigasɛga don an ka faamaw n'an ka lakanabaw la ni maa min ye jɛnsɛgina ni jamanabaw ta k'a lajɛ seba bɛ minnu ye minnu bɛ n'a fɔ jinɛw u ka jamana na Faransi o san na e hakili bɔra Bataclan wa Bataclan ani u ka ballon d'Europe in e hakili bɔra o kɔ wa e hakili bɔra min ye ayiwa Ameriki ye wa ka avion boli ka taa don nin zɛngazo baden na Boubacar Bamanji i k'a dɔn ale ta dabɔkun ye min ye n'i siranna ka bɔ o y'u kelen ka se sɔrɔ o kuma min nin ko in kɛlen u nana communiqué kɛ sa ni k'a jira diɲɛmaa na ko olu de nɔ ye nin ye k'u bi waso Boubacar nka waso in kun dala ma janya sabula cɛ wo cɛ ni o de donna nin ko in na k'i ye nin baara in kɛ Boubacar k'a dɔn tiga ma don a nana fasiribaa ka fɔ la u ye cɛ min ɲɛnama minɛ a bi maa 200 bɔ Boubacar k'a dɔn minnu zara minnu kisɛ minnu jogin Boubacar dando la Boubacar nka nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye kunungo ye chef d'état-major général des armées min ye Umaru Jara ye Jarakɛ ko a k'i k'a dɔn a yɛrɛ y'a sogo doni ka taa fo kɛnɛ kan ka taa lajɛ min kɔni kɛra marifajuguden min bɛ yen n'u k'a ma obi o tinɔ Boubacar k'a dɔn minnu bɛ gendarmeya kalan k'a ka kɛ n'o ye denmisɛnw ye Boubacar k'a dɔn olu caman kɔni de bɔnɛna ka sababu kɛ u y'a dabɔ o de kama Bamanji
Bɔgasiriki k'a dɔn kuma min n'u y'a ye k'a fɔ tigati don nin nana caman y'a ɲini sa k'i b'i yɛrɛ ɲini dɔw yɛrɛ kɛ fatɔ ye dɔw taara u yɛrɛ suru i k'a dɔn fɔnsew kɔnɔ Bɔgasiriki ngi k'a dɔn min ko nin ye Bamakɔka ye ba kɔfɛ ma Bɔgasiriki k'a dɔn k'an ka fɔ k'u waleman dɔn sabula jamana den bɛɛ lajɛlen de bɔra ka taa fara sɔrdasiw kan dɔ filɛ nin ye dɔ yɛlɛla yan dɔ bugulen filɛ nin ye dɔ filɛ k'i yɛrɛ kɛ faama ye nin tigi kun diya ka kɔrɔ koyi Bɔgasiriki k'a dɔn damanda n'i ka wulu ye da si dɔ minɛ na k'a lajɛ bi su ko i la Bɔgasiriki k'a dɔn u ye saloli kɛ nka u n'a ta bɛɛ sɔrɔdasiw kɔni lakana bolo kan ani sɛgɛsɛgɛli bolo kan Bɔgasiriki k'a dɔn Bamakɔ pankuruji kɛnɛ nɔngɔngari ka munumunu kana se fo falajɛ a bɔ fo sogoninko fanfɛla in na Bɔgasiriki k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen de salo sabula n'u ye nin ko in kɛ u bɛ purukutu dɔw bɛ boli k'a fɔ u bɛ t'u ɲaami a duguladenw na Bɔgasiriki o saloli sɔrɔ bɛɛ kɛra o la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kunnafoni nana di sɔrɔdasikuluw ka ɲɛmaa fɛ bɛɛ lajɛlen ka t'i ka baara la bɛɛ ka t'i ka bago la ninnu y'a dabɔ jamana dafirili ani jamana jatigɛli de kama Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko min ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ ye maa tɛ k'a fɔ k'u ma tiɲɛni kɛ sabula u nakun kun y'o ye nka ja dɔw bara ka bɔ ja bana mininenw don kuma dɔw fana bɛ fɔ o fana kuma bana mininenw ye Bɔgasiriki pankuru minnu n'a bɛ Bamaji daji kungokolo fantan bada kɔnɔ Bɔgasiriki k'a dɔn drone ni avion ba ninnu i k'a dɔn u ka miiri o de ye ka n'o bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ waasa i k'a dɔn olu ka se ka u munumunu yɔrɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ye tatugulen u bɔ kɛ bin na ka sababu kɛ Bɔgasiriki k'a dɔn maa minnu minɛna nka n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔgasiriki a bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin jeni ye nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Bamaji ka denmisɛnninw da k'u don nin na Bɔgasiriki k'a dɔn jɛlen don tuma bɛɛ nkalon ni namara bɛ fɔ Mali sɔrɔdasiw bara ka denmisɛnw de fa ni denmisɛnw de ye Bamajiw ye jɔnni bi fa Bɔgasiriki a ko nin ko in bɛ a wa hakili jagabɔ kunbɔ Bɔgasiriki nin Bamaji ninnu yalima u bɔra sana ka t'u Bamakɔ wa o ma kɛ Bɔgasiriki ka sababu kɛ mun ye n'i ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw kɛ i b'a ye k'a fɔ u bɔfaa bɛ sɔn ka caya sɛgɛsɛgɛliw la dɔw ko u bɔra Mande kungokolo in de kɔnɔ Bɔgasiriki a bɛ waati bɔ n'i ye jateminɛ kɛ attaquement min bi kɛ o yɔrɔ ninnu na min ye jeune min Bɔgasiriki k'a dɔn u bɛ wuli ka jɔ boloda sanw bɛ o fanfɛlaw o ye Mali Sibi Kɛɲɛrɔba ye kunde a bɛ waati bɔ bɔra kɔnɔ ka na wale munumunu na o kungokolo kɔnɔ Bɔgasiriki n'o y'i bɔ yen f'a ya kungokoloba in Bɔgasiriki k'a dɔn jiritu ka bon jitu ka ca Bɔgasiriki k'a dɔn fasirikɛla y'a jira maa caman kun fana ɲɛ fɔr'u la o yɔrɔ ninnu na olu fana caman kun y'a jira k'a fɔ yalima Bamajiw bɛ minnu salo min na yalima bɔ b'a kalama nka u ye bingani dɔw kɛ o Zandigila min ye marakakungo ye Kasela ani fana yɛrɛ dugu kɔnɔ bingani kɛwale dɔw kɛra u jira k'a fɔ i ye ko in da k'a lajɛ a ko tɛ ka fɔ ka s'a dan na nka min kɔni ye tiɲɛ u bɛ fɔnsew kɔnɔ u bɛɛ sanfɛla hali musow u ni téléphone bara ka yaala nin b'a jira k'a fɔ malidenw ja jɔra Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ye min fɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen bi tali kɛ ka ɲɛsin min ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni bɛ sen na sabula maa dɔw minɛna Bɔgasiriki o b'a jira k'a fɔ olu y'u dɛmɛbaw de ye u caman de fana tun bɛ Bamakɔ yan u dɛmɛbaw Bɔgasiriki minnu ye u ka marifa dogo minnu y'u dogo minnu ye kunnafoni d'u ma ko tɔ bara ka kɛ o de la sa an bɛ don min na ko bi an ka da an ka fanga na an ka da an ka sɔrɔdasikuluw la Bɔgasiriki k'u dɛmɛ in bɛ kɛ ni mun ye o ye kunnafoni jɛlen de ye Bɔgasiriki i kɛra bakɔfɛmaa ye o i kɛra dugu in fan wɛrɛ fɛ o n'i ye maa o maa ye ko maa sure don ko dunan don Bɔgasiriki k'a dɔn u yecogo ni maa si yecogo tɛ kelen kunnafoni di Bɔgasiriki n'i ye kunnafoni di i farala Mali a tilabaw ani minnu y'u dogo minnu ye kunnafoni d'u ma ko tɔ bara ka kɛ o de la sa an bɛ don min na ko bi an ka da an ka fanga na an ka da an ka sɔrɔdasikuluw la Bɔgasiriki k'u dɛmɛ in bɛ kɛ ni mun ye o ye kunnafoni jɛlen de ye Bɔgasiriki i kɛra bakɔfɛmaa ye o i kɛra dugu in fan wɛrɛ fɛ o n'i ye maa o maa ye ko maa sure don ko dunan don Bɔgasiriki k'a dɔn u yecogo ni maa si yecogo tɛ kelen kunnafoni di Bɔgasiriki n'i ye kunnafoni di i farala Mali a tilabaw ani kisibaw kan